an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ye araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazara san o kalo 8 ye utu kalo ye bi y'o tile 25 de ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye jɔminɛ kalo ye ni fɔcogo la n'a bɛ wele arabukan na ko muharam kalo an balana k'a fɔ bi y'o tile 16 ye jate la san kalo fɔlɔ do hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ lakanabaliya sababuya la min ɲɔnɔ marabolo ye kunungo kɔlɔdukɔrɔkaw fɛ yen marifatigi dɔw taara olu ka baganw cɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ka na se i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Dugabugu ale mara yɔrɔw ba wulikɛjɔ kɛra i ka dɔn k'a fɔ duzulakaw fɛ ka sira tigɛli daminɛ kunungo ko balo foyi ti bɔ balo ti bɔ bilen ka bɔ ɲɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la min y'an ka jamana kɔnɔ ye basigibaliya fɛɛrɛ minnu bɛ bi ka maaw don diinɛ na yalima o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔndan min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ kalandenw ka ɲɔgɔndan min n'o ye baki o baaraw bɛ sen na o kɔfɛ karamɔgɔlakaw yɛrɛ ka lakɔkɔli dɔ bɛ o baara b'o ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli kan ninnu de bɛ ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na dugu bɛ wele ko Kɔlɔdukɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ kunungo wuladafɛla fɛ jadiwala tigilamaw nana marifatigiw ka na i ka dɔn k'a fɔ olu ka dugu baganw kɔni ka n'u salo ka taa n'u ye marifa b'u bolo an b'a ladan k'a fɔ dugulama caman bɛ yen olu ka fɔ la e ka dɔn ko nin kɔni de bɛ ka kɛ dugu o dugu bɛ ɲɔnɔ marabolo la bi ko bagan dugu don walima bagan bɛ u fɛ jadiwala tigilamaw de b'a la ka wulikɛjɔ ta n'o ye marifatigiw ye ka bɛnganiya wale yɛrɛ ta ka ɲɛsin maaw ma u bɛna d'a ma kana maaw ka baganw ni k'u cɛ ka taa n'u ye marifa caman de b'u bolo an b'a ladan k'a fɔ u bɛ wele bila fanga ma fo ka dɛsɛ kabini maa ninnu bɛ na u tɛ dogo la u bɛna kɛ ka tila ka taa ten foyi kelen ti bɔ a la o kɔni kelen bɛ bi kunfɔlɔja de bɛ na ni dabifan cayalen n'o tɛ n'a ye fɔlɔ da n'i ko munna o kɛra a dɔ bɛ dɔ la n'a purukutura e tɛ fan wɛrɛ ye bilen nka k'u ye wele bila ka ɲɛsin fanga ma ka dɛsɛ foyi kelen ti ka bɔ a la u ye nin kɛ kunungo kokura wa ko min ye pogo marabolo ye k'o yɔrɔw la ko gɛlɛya kɔni bɛ ka tabi duguw b'a la ka wuli jadiwala tigilamaw kɔni bɛ ka wulikɛjɔ ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunungo yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ k'u ni dugu dɔw e ka dɔn pogo marabolo kɔnɔ n'olu ye ɲɔgɔn ye k'a fɔ u bɛ fɛn min fɔ olu ye waati min fɔ u ti tɛmɛ o kan maaw k'u ka minɛnw cɛ de n'o tɛ a ko kɔni ko i ka dɔn k'a gɛlɛya nan dɛ an bɛ dugawu kɛ min bɛna n'an ka jamana basigi nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ala k'an ka jamana yarabi Ala k'a bila basigi minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye Segu marabolo kɔnɔna na bi da bɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye o ye dusuma kasa ye bi k'o ko to sen na Segu mara ɲɛmaa dɔw sigilen bɛ foyi kelen bɔ dɔw la Segu ka minnu bɛ Bamakɔ yalima olu kan ka mun de kɛ kunungo kunnafoni bɛ ban waati min na an balimakɛ dɔ ni kasibile donna an ka denbayatigi a bɛ kulo cogo min na a bɛ kulo ten k'a fɔ ko ale sigilen don bi ale ye Segu ka ye ka tila ka Segu ye bi ko Segu kelen bɛ k'a dɔn k'a fɔ yeko 2 de ye kuma min n'a sera yan Umu Danbɛlɛ ye ɲininkali k'a la Umaru Jara dɔ a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Umaru Jara. I wulila ka s'an ma bi dusuma kasa jumɛn b'i la bi. Kasa mɛn na diɲɛ dogo don an bɛ kibaruya minnu mɛn ko Segu donna ta Segu bɔra ta diɲɛ don ko ɲɔnɔ donna ta ɲɔnɔ bɔra ta ne ti jigi Bamakɔ la yan quoi ti jigi ali faama ninnu ne bɛ jigi Segu de la n'a fɔra Segu kadiri dama bɛ Bamakɔ yan bi n'a fɔra bi ko ala ka wuli ka taa selikɛ la e k'a laminɛ k'i jɔ Bamakɔ sira dɔ kan i ka t'i jɔ pɔso la i ka kare bɔtɔla ye Bamakɔ ka taa Segu n'a fɔra ko hali bi diɲɛ don o don ko dugu de b'a la ka minɛ ka na o b'a la ka minɛ ka na hali sini Segu de sigilen bɛ Bamakɔ yan ka o bolo fila don sen ka diɲɛ don o don k'a fɔ k'olu bɛ Bamakɔ na mundulu banna an bɛ gɛrɛ dundulu la n'u banna ɲɔnɔna don u bɛ gɛrɛ Segu la ne ti jigi Bamakɔ la ne bɛ jigi Segu de la Segu de nɔ don na Segu bɔra ka Segu donna n'a bɔda minɛ ka bɔ mɔgɔ ti don mɔgɔ ti bɔ n'Ala sɔnna a ma dɔgɔkun kelen an dɔw kɛ sa na solution ma sɔrɔ a la n'a ma ko Bamakɔ nka cɛ malo ni fɛnw de bɔ Segu kana Bamakɔ de balo yan diɲɛ don o de k'i jɔ i ka remorque bɔtɔ la Segu kana don yan sufɛ sini i bɔ k'i jɔ i ka jaba la zuru yɛrɛ waati jaba min bɛ jigin kana dugu kɔnɔ a bɔ sira jɔ a bɔ Segu de fɛ
n'a fɔra bɛɛ b'a la ka bɔ Segu ko diɲɛ don o don dugu de b'a la ka minɛ ka na o de b'a la ka minɛ ka na an kɛn bɛ k'an sigi k'an bolo fila d'an sen ka diɲɛ don o don ko Bamakɔ k'a donna Bamakɔ tɛ ne bɛ jigin Segu de la Segu de nɔ don quoi Segu cadre minnu bɛ yan ne bɛ jigin olu la n tɛ jigin Bamakɔ la n tɛ jigin faama ninnu ne bɛ jigin Segu de la quoi. ladilikan jumɛn b'i bolo sisan k'a lase an balima bɛɛ lajɛlen ma. ne bɛ ladilikan fɛ Segu de toujours Segu k'a lajɛ u ka bɔ u ka se ka taa Segu bɔ bolo la ɲinɛ Bamakɔ ninnu tɛ se ka taa ma bolo la. Segu de ka bɔ ka taa Segu sira ninnu de minɛ k'a fɔ mobili ti don mobili ti bɔ mobili ti si kana don taa kɛ ni ɲɔnɔnko ye ma ɲɛ sɔrɔ mobili kana bɔ mobili kana don o ne ka laɲini de ye quoi. Kulubalikɛ fana fo k'a waleɲuman diɲɛ don b'a ka kunnafoni lamɛn wa tiɲɛna se tɛ n yɛrɛ dɔn ɲɔnɔ Kulubali tiɲɛna ne yɛrɛ kɔni taara n b'a saraka min ye an bɛɛ de ye Segu kelenw de ye an de ye ɲɔgɔn barajuru an de ye ɲɔgɔn tonso ye n b'a yɛrɛ fo k'a yɛrɛ waleɲuman dɔn. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Umaru Jara ka ye maa min na a bɛ se a bɛ kasi de dɔ yɛrɛ cɛ dɛ ko ni ale ye Segu lajɛ bi Segu ɲɔgɔn yɔrɔba kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo ka tila k'o minɛ tan nka fada woro bɛ ɲimi ɲɛgɛn kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana basigi wɛrɛ fɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen kunjɛ k'an ka jamana bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye marakara marabolo ye ka na i ka dɔn k'a fɔ dugabugu yɔrɔw fɛ bi bi na i ka dɔn ko in kɔni gɛlɛya kɔni a kunbɛ yen fana an balimakɛ dɔ bɛ yen ale y'an sɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ ko in bɛ ka kɛ yɔrɔ min na k'i ka dɔn ko bi bi na donsolaka dɔw bɛ wulikajɔ dɔw kɛ ko a dɔw bɛ yen u kɛlen bɛ k'olu kɔni ka sigida ka u sɛgɛn ye k'a sɔrɔ olu tɛ jadiwaleya tigilama ye a ye ka fɔ la o ye ka dɔn k'a fɔ min ye marakala marabolo dɔw ye olu b'o kɔnɔna na olu kɔni ka wɛrɛw ni fɛnw bɛɛ bi u kɔni kɛlen bɛ dabuw ye sunɔgɔtiw ye an balimakɛ bɛ bɔ min ani a yɛrɛ a bɛ bɔ min a n'a ye kuma min fɔ an ye o filɛ. Anw bɛ marakala mara de fɛ. ko gɛlɛya jumɛn bɛ aw ka mara kɔnɔ bi. Bon gɛlɛya min b'anw fɛ bi tiɲɛna dusukun gɛlɛya de bɛ anw fɛ. Bon anw ka yɛrɛ damadɔ sarakala wɛrɛ ngasika wɛrɛ anw bɛ yen anw tɛ jadisi ye u b'an minɛ dɔrɔn u b'an faga de. Ne yɛrɛ kun taara marakala an kun taara amisardini ka baara la an bɔra marakala bitɔnda banna ne ni tilabugu bamananden dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an nana tɛmɛ pɔnda ka na se an ka sirabilennin sanfɛ u nana an tun bɛ k'an jɔ digi sanfɛ u ko ne ye jadisi n ko ne tɛ jadisi bon bamananden y'a essayer ka kuma u fɛ u ma sɔn k'a lamɛn u kelen ko a ma k'a ci ne k'u ka sabali anw tɛ jadisi anw taara amisardini ka bitɔnda dira bamananden y'a essayer k'o ɲɛ f'u ɲɛna bon o y'o ɲini k'o jamu n'o tɔgɔ o y'a jamu a n'a tɔgɔ f'u ɲɛna o de la sisan u sɔrɔla ko ne yɛrɛ jamu ni tɔgɔ ne sɔrɔla ka amisardini quartier min bɛ ne bolo n'o bɔ k'o juru la u ye Hayidara ka disi wɔrɔ u ko ne ma ko tiɲɛ olu tɛ Hayidara ka mɔgɔ fa k'u b'a dɔn ne tɛ jadisi ɔ u sɔrɔla ka anw labila anw taara so don o fana an ka faginɛ filaden dɔ bɛ yen jadisi tɛ a n'a fa de sigimɛ faginɛ moto de ta k'a bɛ taa dumuni di u ka misigɛnnaw ma u y'a tirer k'a fa o sirabilen kelen kan hali u m'a ɲininka k'a ka moto ta ka taa n'a ye vraiment ne kɔni min fɔ Mali faamaw ye k'a minɛ dubabu kana Marakanibugu fakɛnɛ nin yɔrɔ ninnu bila ma a ka kalan an tɛ jadisi ye mɔgɔ si tɛ anw yɔrɔ la mɔgɔ min ye jadisi ye ni filɛ joli bira dɔrɔn u bɛ mugu de cira k'i fa an kɔni min ɲini jamana faamaw fɛ u ka wuli u ka donsow wele k'u sigi u ka kumaw fɛ n'u bɛna mɔgɔ o mɔgɔ fa u k'a wele k'a ɲininka fɔlɔ karisa e bɔra min i bɛ taa min e ye mun mɔgɔ de ye e bɔra jeni na i bɔra yɔrɔ jumɛn donc k'an ka faamuya sɔrɔ a la Ablaye Kulubali fɛ ni faamaw sɔnna k'e lamɛn jamana bɛ bɔ degun kɔnɔ min to yan k'an karamɔgɔba fɔ Seeri Serifu Usumani Madani Hayidara vraiment Hayidara kama u ye ne to yen mais ne b'a ɲini donsow fɛ k'a kɛ Ala yɛrɛ kama u kana fila bɛɛ fa fila bɛɛ tɛ jadisi u k'a kɛ Ala yɛrɛ kama filaw bɛ yen bi olu b'a fɛ jadisiya in ka ban anw bɛ Ala deli de jadisiya ka ban parce que anw yɛrɛ an degunnen don hali an ka misiw bɛ sɛnɛ kɔnɔ an tɛ se ka t'u filɛ an sɛgɛnna an sigiyɔrɔ la an sɛgɛnna hali an tɛ se ka taa an ka forow la ka taa ci kɛ an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala yɛrɛ kama u ka yɔrɔ ninnu jateminɛ u ka wuli ka jɔ ka jamana lajɛ vraiment an bɛ Ablaye fo k'a waleɲuman dɔn. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye an balimakɛ dɔ kan ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a ka fɔ la n'i y'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ filayaji olu la wa o n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bi k'o ye gɛlɛya yɔrɔ dɔw la an bɛ dugawu kɛ futinɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a wulila n'o de nana nin bɛɛ lajɛlen ye futinɛ yarabi ala k'a da faga k'an ka jamana to an sigi cogo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'an bɛɛ tun bɛ tɛgɛrɛ fo la yarabi ala k'an segi o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ to ka sigi n'a bɛ wele ko grand citoyen olu bɛ fara ɲɔgɔn kɛ wɔlɔfɔbugu bolibana olu ye i ka dɔn k'a fɔ sigi laban min kɛ dɔ fɛngɛ in kɔnɔna na o ni Modibo Sire tun bɛ kɛnɛ kan Modibo Sire Mali ministre ɲɛmaa kɔrɔ don ale ye kuma min fɔ Mali kura ko sen fɛ bi wara baara minnu kan ka sigi sen kan an ka Modibo Sire lamɛn. Transition ye ko fila de ye fɔlɔ ka jamana faso fanga ka civilisation kɛ administration ka sigi ka lajɛ fɛn fɛn bɛ se ka redresser gouvernance kɔnɔ k'o redresser maa minnu fana bɛ ka tiɲɛli jugu kɛ n'u dɔnnen don ni dossier bɛ yen a ma fɔ ka bin mɔgɔ kan dɛ ni dossier bɛ yen o dossier ka dayɛlɛ violence minnu fana kɛra ka ɲɛsin mɔgɔw ma mouvement ni sen fɛ a jugement fana ka kɛ n'o tɛ confiance tɛ na jamana bɛ se ka to ten maa min ka di min ka di e b'o k'a la ne y'o k'a la e b'i kɔ don fɛn tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la o de bɛna ban comme u b'a fɔ cogoya min na ko bɛɛ k'i ta kɛ Mali tɛ yan o b'a nɔ a bɛna ban bɛɛ k'i ta kɛ an b'an ta de kɛ ka kɛ Mali ye ka to Mali ye donc transition n'a y'o baara ninnu kɛ tɛna don a détail tɔ bɛɛ la baara dɔnni ye mun ye ka élection labɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ élection nin a tɛ se ka kɛ
élection sania il va au Mouga, c'est la plus. Mais à Kadia le plus possible. Kadia le plus possible. Donc là, on sait qu'à Souani, il est dans un mois de psychiatrie. Parce que dans la confiance des banques. Maintenant, il y a des fouilles là. Donc, il faut qu'à faire des niveaux là. Il y a un temps à la vie qu'à deux parties. Quand il y a des quand il y a des quand il y a des fouilles, quand il y a des faux, faire des politiquement, c'est parce que politiquement, on est au jour là. Normalement, il y a des politiques à l'école là. Quand il y a des politiques à l'école, quand il y a des politiques quand on a mérité, nous avons au coquet, à tout le monde fait des fouilles. On se dit qu'à partout, on va faire du temps à la carte. C'est pas possible. Et donc, en cas photo, il faut politique, on a fait. Pour d'amener des politiques là, ni d'amener des politiques là, telles que cela fait pour maintenant de politique. Pour qu'il y ait des fruits, il y a des mines. Il y a des fruits, il y a des mines. Comment on fera un mot là? Ah, quel politique donc? Au bout blanc, va qu'étant. Je sais qu'avec toi, encore même politique, tu vois, là, quand il y a des personnes qui ont connu dans toi là, qui a mis à Nini, qui a Kinani, qui a fait proposer, moi qui suis dit, et nous, qui a volé là, Jamanani, si la carrière là. Donc, on fait tout fort, à Sana, à Kanyes Maïla, on a fini accord signé, allez dans la deuxième là, comment vous l'avez parti qu'on parce qu'en Bolivie, on a un beau soutenu, à Canada, en fait des designs. On a fait un faire dans le politique et t'aider. À la Barcala, en Bochama, on a George, on a Tangi. Ambaladan kafoni tuye moribo sibrekaye uya foto mina yarabi ala mali basini mali lafia obena sira fe ala ka jamana mblo mine konana namburai ambaladan kafo jene ka fe do ko franya ngona na lu bora katama ka yira ka fobi gela koni ndando gayro la o senfe jene meri ni asure alpha moye ale ba nyefo tama yi wuliga do kunku fe mende angalame kun warata la bari ye jatemine ke angala ina sarkini moni segene no ka korode ko sayina abika jugo kata foka da mateme note amena anga commune flabe ulu koni ditaselen yere do ka bo anga sarkili yere la ala ni insécurité fe no eke wani murai mais ko sayina commune waro flaka faraka donc anta don alaba mina ke chokumi parce que ni jatemine ke fema commune ni ya signé folay ka fo ka chef de village mo ngani kelimbe ka déplacer kana chene pour que kana ka hamina ko fo ka ira yene ka ku deme pour que anga boro faranyonka ni ko bise ka banchugo muna pari dongo do iba meko ataki femai ni derari nunu konana bo donc komu nanaka na wakila mu fo adaira la dugutila kaw belejele ani anga religieux belejele ni société civile ani ewa autorité politique nunu be ya yiraka foko akaka jene be ka wili ningo ni kare jene kodi no wode kama bi ewa jene be farala nyonka en premier rang tous les maires donc pour que kaseka adaira anga famaula no ya anga autorité la transition ye pour que uka wilika joke anye munna au niveau des FEMAI poste de sécurité biseka installer aywa anga FEMAI commune kono chomuna merci mu ameka ke sayati son fin antina do seraka anga constitution ma fin prévoit anti donasrai anga nyafo nyana koni ka fo niye wele de ka ira jena ka iranga autorité belejilena ka ira ka fo ko amede medeyine parce que imagine toi ka damine wakati fitini droit bagamunu emportera en fait munu tara en fait c'est plus de 10 000 têtes. Naïka foko alaba mina ke chogomuna. Senetika ke bagan bika mine. Mais alaba en fin du mai. Donc ode kama c'est une bombe à retardement. Jago da mi wele kan di yani akana take kodo. Donc osira kama ni demarsi mu anya antamesa no maseka bolike. Aywa amba fo de sangwani amba antato alama. Amala ka fo oya tole belebele bama ni yechite minabi merkutru de manga fle ko wuli kada mimbi ka ken no ko ne man nafanya ulubu tatu aladima e basi bale de na frobe jamana konana wuli kada fenfeme no kanga ke ayira ka foko be singa ni yejite menebi ka jamana faba ulaje bi ka fo maliko be bolu ulu yere de finiti la ka ulu ka fini dongo la kana kama wati la kana bala be ka waraka tafe upma be ka foka fo dongo do kura wera bi foraka o de dugo do ye ala kanga jamana basigi nambora ye nyono marabolo kona na kunungo kana fo maragala kerefe sira tigera o sira tigete dore de kuya tigede ka fo mi ye sumai na manya ka fo gela nyono zoro santemeni na suma u masika sira soro kofe nyinenta ma u deseleme ko ka ye wele bla fama ma tabonde shibonde ukene ga nyefo ye kula o de kama dozo ye sira tige
o siratigɛ senfɛ min ye ka dɔ ka fɔ donso ka ɲɛma bɛ B3 la ni waati na n'ale donso faralen yɛrɛ ɲɔgɔn kan u ka kumada ye ni o ye Sinɛ Danbele ale b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ ye jɔnni ne ye Sinɛ Danbele ka bɔ B3 la B3 yɛrɛ an ka donso daga kɛlɛ ɲɛma o ye Bokari Kulubali ye ne ye donso ka porte-parole ye B3 la ni ye B3 fana ɲɛma ye Sinɛ Danbele an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko min ye ɲɔnɔ marabolo ye donso ka wula k'aw jɔ ko ka siraw tigɛ ka yira ka fɔ ko balo foyi ti bɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ka taa Mali yɔrɔ si la a ko kɛra cogo di kɛlɛ bɛ senna faamaw bɛ wele salo sɛnɛmakɛ foro minnu sɛnɛna caman jenina dɔw ma se ka tigɛ bon ne y'a fɔ faamaw ye u b'a fɔ ko sigiɲɔgɔnw don ne y'a fɔ cogo cogo u bɛ na ni solution dɔ ye ka fɔ a la bon ɲinan fana a sɛnɛ ma kɛ donc ni min b'anw bolokɔrɔ n'anw y'o bɛɛ bɔ ka taa d'u ma marifa bɛ yen kɔngɔ bɛ yen donc a filɛ ti ko maa kelen na an k'u ka balo tigɛ faamaw k'an yɔrɔ filɛ n'a sɔrɔ ni min bɛ yen u k'o ɲɛfɔ an ye tigitigi ma parce que kuma fɔla k'a fɔcogo jugu siya bɛɛ la faamaw tɛ ala ka wuli dɔw ye n wele ko an ye mobili sira tigɛ ko k'a fɔ ko donso mɔgɔ 3 fagala o tɛ tiɲɛ ye don o don donso bɛ faga o balo min bɛ bɔ sɛnɛ ma kɛ dɛ donc faamaw tɛ ka kuma a bɛ taa di olu de ma anw fɛ an n'olu de kelen olu tɛ ka kuma donc fɛn min bɛ yen u k'a ɲɛfɔ an ye n'u y'o fɔ an ye o bɛ lafiya mais siratigɛ na kuma caman fɔla la dɔw yɛrɛ ne wele ka ne nɛni mais ne tɛ o kɛ kojugu ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di hakili jugutigiw ma faama o faama ne tɛ jamana in dilanli fɛ e bɛ bɔ cogo min ala k'e bɔ yen anw fɛ ninnu nana sigi fanga na an kɔntanna mais anw yɛrɛ kamanaw bɛ gan maliko la parce que don o don min bɔra yen mɔgɔ dɔ bɛ o nɛgɛ minɛ Musa Tile kɛla anw ɲɛna an y'o ye Alpha nana anw y'o ye ATT nana an y'o ye ATT bɔra yen ka na se Amadu Ayama IBK nana an y'o ye fo ka na se bi ma don o don ni min bɔra an b'o don nɛgɛ minɛ vraiment u k'a filɛ quoi u ka n'u ka poste filɛ u ka hinɛ maliyɛn denw na surtout Ɲɔnɔ mara ani Segu mara tɔw ka taa se Moti mara la kɛlɛ bɛ nin dugu minnu kan faamaw k'a lajɛ wajibi tɛ de u k'a lajɛ ala yɛrɛ de kama a filɛ ka sira tigɛli min kɛ kunungo kungɛlɛ jumɛn de bɛ a la a bɛ balo dama de ko walima maa ti bɔ maa ti segin o de don ayi mobili minnu bɛ bɔ Bamakɔ ka don masiw t'olu jɔ an ka balo fansi kana bɔ o de fɔlu ɲɛ bon n'u ye min ye baara wɛrɛ kɛ o la o ma fɔ yan fɔlɔ ko balo de ka jɔ a ma fɔ mobili ti don mobili ti bɔ sugu bɛ dama don cogo la mɔgɔ bɛ sirigi siri cogo la mototigi ti jɔ foyi ti jɔ mais balo kɔni hali ni a sɛgɛnni bɔra n'a yɛlɛ bolo ko i bɛ tɛmɛ na i b'o bila a bɛ ka wulikajɔ min kɛ n'o ye ka se ka balo kunbɛn donsow bɛ ka balo minɛ ka bila yen walima balo bɛ segin ka taa a bɔyɔrɔ de la donsow ti balo minɛ ka bila parce que anw ye kuma min f'u ɲɛ an ko ni min nana ni malo ye u k'a fɔ a ka segin n'a ye ka taa bila bɔyɔrɔ la yanni ko yɛrɛ ɲɛ ka sɔrɔ fɔlɔ n'a ɲɛ sɔrɔla u bɛ n'a ta yɔrɔ la ka taa a ti minɛ ka bila donsow ta tɛ anw ti maa ta nɔfɛ n'an kun bɛ maa ta nɔfɛ an ti kɛ ta kabi ɲɔnɔ kɛlɛ daminɛ na faama tɛ yen min delila ka na 100 d'anw ma ɲɔnɔ nafolotigi tɛ yen min ye 100 d'an ma a karamɔgɔ tɛ yen an ti y'a fɔ mɔgɔ si ma a barika anw ye sɛnɛkɛlaw de an mago tɛ marifa la mais dɛsɛ de bɛ ba bila cini na u k'a filɛ u ka n'u ka marifaw ta a tayɔrɔ la u k'an bila an k'an ka baaraw kɛ anw ta ye sɛnɛ de ye bɛɛ n'i ka baara don an b'o de fɛ mais malo minɛ k'a bila o ma fɔ mɔgɔ si ɲɛ hala ti bila donsow kɛrɛfɛ n b'a bila n bɛ taa ka na nɔnɔ u kana jɛn n'a ye parce que anw ti sigiyɔrɔ kelen ni e ye malo minɛ ka bila ni kɛlɛ wulila e bɛ boli ka taa ka malo to dɔ nana o malo ta a bɛ fɔ ko donso de y'a ta donc u kana sɔn malo yɛrɛ ka bila o kɛrɛfɛ a bɛ nin wulikajɔ min na Sinɛ yalima a kɛlen bɛ ka nin baara in sigi sen kan ka don dɔ ko fɔ dusumakasaya ban don o ye don jumɛn ye anw ma don ko fɔ a la parce que anw kɔni b'a kɛ de fo fanga u ka kuma an fɛ don min k'a fɔ a y'a to ten an b'a kɛ ten anw ma don fɔ a la dɛ anw kɔni nin bɛɛ bɛ an ka baara de ma mais mɔgɔw tilalen don minnu sigilen bɛ kɛlɛ kama hali sini parce que aw b'a to na ka janfa kɛ donc an ye mɔgɔw tilan dɔw bɛ nin baara la dɔw sigilen bɛ u ka position na n'a y'a mɛn yɔrɔ min an bɛ taa o kunbɛn mais faamaw ka dɔn k'a fɔ don o don jadisiw b'a la ka dugu minɛ yan'u ka wuli ka taa anw kɛlɛ ko mun kama an ye sira tigɛ don o don dugu dɔ bɛ minɛ hali bi dugu dɔ minɛ na ka taa fɔ o dugu ɲɛ ko ka marifaw bila a politiki bɛ yɔrɔ min an b'a dɔn dugutigiw n'u ka conseil u bɛ don olu de kan olu bɛ dugudenw wele k'a fɔ a ye marifaw bila mais ne ka marifa bila min bɛna fɔ ne ka marifa bila faama don wa faama tɛ nin bɛɛ faama ye ale ko ne ka marifa bila ale ta b'a bolo mun kama o tuma danga don wa ne ti n ka marifa bila ne ni n ta bɛ sa an ka musow ka burumuso don silamɛya tɛ e ta ye koyi silamɛya ye ala ta de ye k'a fɔ ko an ka musow kana baya don ka tɛmɛ 3 kan mun bɛna n'o ye walimuso ka baya filɛli silamɛya don wa donc o ye kafiriya de ye ala de ye an da ale ko an ka kalan an kalanna ka kuranɛ kalan olu ma kalan la e bomisi bile ka kurusi tigɛ non Mali kɔnɔ a fɔla ko laïki de tiɲɛ de t'a la k'a fɔ n'a fɔla ko laïki de bɛ Mali kɔnɔ chrétiens bɛ yen silamɛw bɛ yen bolitigiw bɛ yen tɛ foyi la mɔgɔw bɛ yen bɛɛ ka fara bɛɛ la bɛɛ k'e ta kɛ faamaw bɛ min yɛrɛ dɔn ko in yɛrɛ la u k'a fɔ an ye fantan ɲuman bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko faamaw bɛ ko dɔ dɔn a la an hakili la n ko Hasimi sigilen nin b'an lafiya mais o sigilen a y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que Hasimi sigilen dugu minnu minɛ na u ma deli ka minɛ
ko minnu b'a la ka kɛ a ma deli ka kɛ anw ni faamaw bɛ kuma don o don a ɲumanw n'a jugumanw bɛ min fɔ an b'a mɛn k'o bɛɛ bila u ka faso de filɛ bɛɛ faso ka diya pour que an bɛ lafiya ne kɔni bɛ dugawu min kɛ ala ka Mali bɔ bolojugu kan ka taa n'a bolo ɲuman kan hakili jugutigiw ala ka hakili ɲuman d'u ma jamana marabaa jugu hali n'a ka di jamanadenw ye ala k'a bɔ yen a bɛ bɔcogo la ala k'a bɔ yen an ka jamana ye ala k'a suma ni mɔgɔ min ko a tɛ suma ala k'a suma i kɔfɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ de sigila ko a bɛ Mali de kolo bisi a yɛrɛ ka posi kama yala bi yala an y'a deli ala fɛ Baitul Muqaddas kama Tawreta kama Linjila kama Zabura kama ala k'e bɔ i bɛ bɔ bɔcogo la ala k'e bɔ yen ala ka kɛ Mina ni Arafa kama fanga ye fanga de ye ne yɛrɛ sinɛ ma deli k'a deli ala fɛ ko n ka kɛ fanga ye wa n t'a deli ala fɛ n ka kɛ fanga ye mais n b'a deli ala kɔnɔ fɛ n kana kɛ maa ka jɔn ye n tɛ sɔn o kɔnɔ na hali sini ni fanga nana anw bɛ boli ne yɛrɛ hali sira sɔrɔsiw bɛ ne wele ne bɛ wele don o don minnu bɛ nɛni minnu bɛ kuma ɲuman fɔ mais a bɛɛ ta ye tiɲɛ ye bɛɛ ka bɛɛ to yen bani ni mɔgɔw lafiyala an bɛna tila ka ɲɔgɔn ye o an kun tɛ tan wa an bɛ bɔ tan an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sinɛ Danbɛlɛkan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ u ka se ka lakana cogo min na maraw kɔnɔna na maaw ka t'u ka ci kɛ maaw ka fɛɛrɛ balalen tigɛ u bɛ se ka t'u ka forow la cogo min na o y'a kunba de ye n'a fɔra bi an ka jamana kɔnɔ dɔw t'a fɛ k'o mɛn u tulo la k'a fɔ bi donsoya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ sen ka bi yɔrɔw la o donsoya kɔni kabini kunungo sogofa de bɛ fɔ donsow la bɛɛ b'o kalama nka ka taa marifa ta ka dugu kɔlɔsi dugu ninnu sigira fana maaw kana ɲinɛ u kɔ dugu o dugu b'an ka jamana kɔnɔ bi k'o ye duguba ye dugu kɔrɔba nin bɛɛ sigira donsow ka wulikajɔ de fɛ fɛn min bɛ yen bi ka taa bɛnganiya k'a kɔnɛ na donso bɛɛ tɛ k'a fɔ k'an bɛ donso bɛɛ tanu dɛ ka taa bɛnganiya k'a kɔnɛ na o ma fɔ maa ye nka ka wuli ka jɔ jadiwala tigilamaw kana tile k'a fɛ k'u bɛna an don diinɛ dɔ la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an kun tɛ min na k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ den na u ye misiriw sɔrɔ an fɛ u ye selidagaw sɔrɔ an bolo yan u y'a sɔrɔ kɔlɔsiw bɛ anw bolo yan k'a fɔ k'u bɛna kɛcogo bɛɛ yɛlɛma n'u ka se k'o bali ka da o donso fɛn fɛn bɛ bi foli kan ka ta ka ɲɛ suma o la an ka jamana ɲɛmaaw fɛn bɛ f'u ye dɛ n'u ye lamɛnni kɛ u b'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu donni tuma dɔ n'a ka gɛlɛn ye donsow bɛ don yen ka bɔ wa maa ninnu don o don n'i ye donso ɲɛmaa fɛn fɛn i b'a sɔrɔ Mali drapeau de bɛ yen n'o ye Mali ka jɔnjɔn yɛrɛ i b'o y'u ka finiw na k'a ye bi n'an ka sɔrɔsilakaw yera olu de n'u bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na jadiwala tigilamaw ka kuma bɛɛ ye k'olu ti sɔrɔsilakaw to yen u t'i ka dɔn k'a fɔ Mali lakanabaaw u t'olu to yen u ti donsow to yen mun de tora sa donsow ni lakanabaaw mana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ la bi ko anw de mago bɛ juguw la walima mago bɛ maaw la maa minnu bɛ yen n'olu ko ti jamana ka ɲɛta fɛ ka se k'olu bɔ an jɛra a gɛlɛya kɔni a bɛ ban yɔrɔnin kelen pewu hali n'a ma kɛ fara ɲɔgɔn kan ye n'u ni donsolakaw ye ɲɔgɔn faamuya hakililaw la dama i ka dɔn basigi ni lafiya a bɛ an ka jamana sɔrɔ nka o dɛsɛ bɛ ka kɛ mun kelen de kama o de kama maa caman bɛ yɛrɛ ɲininka yalima n'a sɔrɔ faama minnu bɛ jamana kunna bi n'a sɔrɔ olu yɛrɛ ta ye min ye nin ko in na u k'a ɲɛfɔ ma o de y'a dabali banyɔrɔ ye maa min ko ne tɛ aw to yen minnu kɛlen bɛ k'u ka dugu kɔlɔsi ne t'olu to yen ka tila k'a ye tuguni k'aw n'olu tɛ ɲɔgɔn faamuya waati dɔw la i ka dɔn u bɛ wulikajɔ kɛ ka cɛnni sugu bɛɛ kɛ jadiwala tigilamaw foyi tɛ bɔ a la n'a fɔra ko donsow ye wulikajɔ kɛ hali ka sɛgɛnnama dɔw sɔrɔ i b'a sɔrɔ u bɛ wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ko u kana kɛ k'a bɛ ka kɛ bɛnkanni ye n'a fɔra bi an ka jamana kɔnɔ bi ni ninnu bɛ yɛlɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in basigi lafiya a bɛ sira sɔrɔ n'i ye Burukina lajɛ ni ɲɔgɔnna gɛlɛya kun nana Burukina faamaw ye mun kɛ donsolaka minnu bɛ yen n'u b'a dɔn bi k'a fɔ ko ninnu bɛ basigi de fɛ ninnu jala ka gɛlɛn ninnu b'a fɛ bi ka se ka lakana sabati n'olu fara ɲɔgɔn kan a caman kɛra sababu ye ka se k'u ka yɔrɔ caman gɛlɛya ka kunbɛn cogo ɲɛna na mun n'an ka jamana ɲɛmaaw tɛ taa o sira fɛ sanko basigi lafiya ka na donso ninnu lamɔna o yɔrɔ la u bɛ yɔrɔw dɔn hali n'a sɔrɔ aw bɛ kɛlɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni o kɛbaaw b'aw bolo a b'olu kalama nka yɔrɔ dɔw bɛ yen e k'a dɔn olu b'o dɔn o yɔrɔw y'u ka don yɔrɔw ye u bɛ se ka don ka taa jadiwala tigilamaw nɔfɛ u ka ninnu fara ɲɔgɔn kan dama sanko basigi lafiya an ka jamana mago b'o min na a kɛ bilasira kan maaw ka se ka t'u ka forow la n'o tɛ k'aw to kilimu jukɔrɔ yan caman bɛ fɔ o tɛ dɛ a bɛ fɛn fɛn sɛbɛnfura kan n'o cɛ ka jan wa minnu bɛ yen n'i y'olu yɛrɛ ɲininka olu dɔw b'a f'i ye ko ordre ma d'olu ma walima k'olu yɛrɛ bɛ ko kunna u bɛ kɔ kunna o tɛ min sɔn kan dɔ o ye dabalibanko de ye an ka jamana yarabi ala k'a bila basigi sira kan n'an bɔra yen yalima diinɛ kan ka wajiba maa kan wa diinɛ yɛrɛ ye mun de ye maa kan ka mun kɛ diinɛtigi yɛrɛ kan ka mun de kɛ sanko maaw bɛ diinɛ yɛrɛ minɛ e nɔfɛ karamɔgɔ Maliki Danbɛlɛ ka bɔ Joyi la ni diinɛ y'an kamana gan an bɛ ɲininkali kɛ ale la ale ye kuma min fɔ o ko in na an k'a lamɛn. Adamadenw n'a bɛ fɛn fɛn kɛ ko ala ko don a ka taa sɔrɔ a bɛ ala ko sira kan maa ba ala yɔrɔ o ye min bɛ siran ala ye ka ala ka gasiw k'o ma fɛngɛ diinɛ a nakun yɛrɛ de y'o ye o de la diinɛ bɛ ɲɛfɔ a ɲɛfɔlen o de bɛ i dusukun bɛ sɔn a ma ka don ala de a diinɛ amrun wujidani diinɛ ye dusukuna ko de sariya ma wajibiya k'a fɔ ko i ka maa si jagoya don diinɛ na kuranɛ nasi jɛ don jagoya tɛ diinɛ na hali n'i ye maa jagoya ka don diinɛ na a tɛna se ka don a la dusukun m'a minɛ o ne bɛna seli bɛ ŋɔniya siri de k'a fɔ n bɛna seli min di o tuma farida min di n b'a di la ala kama ala ka farida di tɔla don dusukun de ye a yɛrɛ asulu ye lasulu min bɛ o ŋɔniya sirili la o ye dusukun k'a siri ye
mais ni e be ka ne jagoya do ala est ce que ne be se ko kɛ e be ka ne papa ala yɛrɛ b'a fɔ ko a k'a tigi to yen hali kafiru a y'a to yen f'a ka taa a danaya yɔrɔ fɔlɔ a ka sɔrɔ k'a ka décision ta ka sɔrɔ ka don silamɛya la n'o kɛra a bɛ se ka silamɛya baara de kɛ weleli kɛ ka t'i ma ka sira ma ni kodɔn ye kira sallallahu alaihi wasallam a ka sahabaw dadile ma caman don diinɛ na tuma min na ni a ye sahabaw dilan ka kɛ kuranna ye n'u bɛ taama dugukolo ka kuma min u jogo bɛlen don kuranna ma u ka kɛwale bɛɛ bɛlɛlen don kuranna ma u ka lahalaya bɛɛ bɛlɛlen don kuranna ma maa min tɛ diinɛ na a ye sahabaw ye dɔrɔn a sinna k'a fɔ ninnu ta don nka n'i y'a ye silamɛya tigiw bɛ mɔgɔw boli ka bɔ silamɛya ma o kɔrɔ ye u b'a la ka silamɛya min kɛ o tɛ ala ta ye silama ka sabali silama ka ɲumanya silama ka hinɛ silama ka makari silama ka ladiliya silama ka ala danaya o de bi mɔgɔ wɛrɛ de mɛnɛ ka don silamɛya la an ka diinɛ ye hinɛ ani makari diinɛ de don ɲumanya diinɛ de don ala dɔn diinɛ de don jogo ɲumanya diinɛ de don ni o bɛɛ sabatira an ka diinɛ tigilamɔgɔw la u dadilen bɛ baara min kɛ hali u yɛrɛ kumatɔ la t'o kɛ ka da ka u dadile bi maa caman don diinɛ na an yɛrɛw y'a ye an ka cɛkɔrɔbaw olu nana ka na sigi ka diinɛ baara o lamini i bɛ taa sɔrɔ maa caman yɛrɛ y'i ka minɛn ta ka na tubi olu ye walandaw de y'an ye o i bɛ taa sɔrɔ ni e nana e yɛrɛ tɛ seli yɛrɛ ne nana ko balo a b'a d'i ma n'i nana k'a fɔ nana foli bila i la a bɛ sigiyɔrɔ d'i ma a bɛ bere a bɛ silamɛya ɲɛf'i ye a bɛ diinɛw ɲɛf'i ye n'i fitinana a b'a fɔ e bɛ nin min na n to tan a kɛ tan o de ka ɲi silama ɲuman a ka lahalaya de bɛ kɛ sababu ye ka fɛn caman dilan ni a jogo ni silamɛya pratikili nka mɛ ka n'i kantigɛ n'i faga n'i ja bɔ k'i gwɛ ka bɔ i sigiyɔrɔ la n'i papa n'i bagabaga nin si tɛ diinɛ taa ɲɛfɛ nin si kun tɛ ala kɛra ka wele k'a ye o de la an ka histoire b'a sabati ko diinɛ ma wuli ka jɔ ni banburu ye a wulila ni min ye o ye wele dako ɲuman ye i n'a fɔ Alahu Taala ye min fɔ a kɛ ni kodɔn i m'a ye Ala subahanahu wa taala ye nabila Musa ani Haruna ci ka taa Firawuna la a ko a taa kuma nɔgɔma f'a ye n'o kɛra a b'a miiri a hakili bɛ jigin mɛ n'a kɛra balaw jigili ye min fa min kɛta o y'i ta diinɛ ye ɲɔntɛ o tuma ala ta kɛ nin dɛ nka mɛ bɛɛ b'i sago kɛ nin diɲɛ na bɛɛ bɛ taa ala sɔrɔ ye awa ala ka jugu mɔgɔ min ma o ye o diinɛ mɔgɔw ye mun ye ala ko yɛlɛma ala kɛlen ka bonya bɛɛ d'u ma ala ko bɛ minɛn min kɔnɔ k'a bɔ a kɔnɔ k'a k'o ni dɔgɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi ala ka n'an ka jamana kɔnɔ ala ka an kɛ ka diinɛ faamu a ɲɛda kan a n'a tiɲɛ kan ala ye sira ni limaniya o min ni ala ko k'o ye ko la belebele k'o ye mɔgɔ la belebele ye halisa ala k'an fara o kulu kan ka da kan ni maa ma sira ala ye ka ban i na tigɛ a la ni maa ma sira ala ye i n'a kɛwalew i na jɔn a la an b'a ɲini ala fɛ halisa ala ka dusukun saniya ka ala sira bila an dusukun na wasalamu alaikum warahmatulahi taala barakatu. waaleykum salam nin tun ye maliki danbele ka bɔ joyilaba nin kɔ maba maliki a bɛ ten dɛ ni jogo ka ɲi n'i sigi hali jama cɛra e ni maa minnu sigilen don e ma maa si wajibiya k'a ye ne ladege i kɛcogo dama fɛ maaw bɛ gasi sigi k'a sɔrɔ i ma s'u ma diinɛ ma dabɔ tilegan fɛ diinɛ ma na tilegan fɛ ka na c'u maaw ka dɛ kalan na maaw donna na diinɛtigi kan k'a dɔn de n'ale sabatira a yɛrɛ kɛwale la maaw b'a ladege n'o ɲɔgɔnna ye n'o faamuyara a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya foyi t'a la an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn e ka dɔn n'i ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma ni dusukun fiyɛna n'i y'a tigi ɲininka n'i ye jɛma jira a la o b'i ka finma y'a ɲɛ kɔrɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bɛ nin ko minnu bɛ bi an ka jamana kɔnɔ na maa dɔw bɛ i b'a sɔrɔ ni u ye tan u dusu bɔden walima u jatigɛlen don o caman bɛ yen a bɛ sɔrɔ mun fɛ minnu bɛ ni gɛlɛya y'u sɔrɔ dɔw ka maa dɔw kasarala cogo dɔw la ani gɛlɛya dɔw bɛ maa dɔw sɔrɔ o de bɛ ye u kɛwale yɛrɛ la min ka dɔn k'a fɔ jateminɛkɛla ba dɔ n'i y'a sɔrɔ ale b'i ka dɔn k'a fɔ o baaraw kunkolo bunadamadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o ye Modibo Sise de ye ale b'a ɲɛfɔ an ye i bɛ maa dɔw ye olu bɛ kɛ cogo minnu na an ka yɛrɛ lamɛn. an ka jamana bɛ kɛlɛ banbali minnu dɔnna k'a ta 1964 fo kana se bi ma yɔrɔ o yɔrɔ ni fagaliko bɛ yen a kɔlɔlɔ tan tɛ i n'a fɔ yɔrɔ minnu i n'a fɔ mɔgɔ jogilenba ti ban yɔrɔ minnu ale ni mɔgɔ taliw ni ani ka bɛn muso kanko ninnu a bɛ kɛ sigida o sigida la n'a ka ca ala fɛ kɔlɔlɔw b'a la hakili yanfan ni mɔgɔ ka mɔgɔ tanyana walima a ka fɛn kanunenba tilala la o kɛra saya ye sa o kɛra bolofɛn tiɲɛ ye sa a bɛ se ka na ni hakilinadegun dɔ ye n'an b'a fɔ a ma ko dépression o ye a dɔ ye ani a dɔ la ni nin n'a ɲɔgɔnna jadiba ninnu tɛmɛna ani a ɲɔgɔnna caman adamaden bɛ se k'i sigi ka to miiriba la
i n'a fɔ i sigilen don ka nin n'a ɲɔgɔnna jadi wɛrɛ kɔnɔ walasa n'a ma ɲa k'a bɛ na i b'i yɛrɛ kisi cogo min o fɛnɛ y'a damana fɛn ye n'an b'a fɔ ma anxiété o bɛ cogo min na mɔgɔ min fɛnɛ somɔgɔ taɲana nin n'a ɲɔgɔnna ninnu na e min ma to a la e b'i yɛrɛ ɲininka e ye mun kɛ ni e ye kisi sɔrɔ k'a to banbagatɔ ka taa i n'a fɔ ni mɔgɔ den ta ne i bɛ se ka dɔ kasi kan mɛn k'a ye mun kɛ ala la munna ale yɛrɛ biyan o y'a damana hakilidenw ye minnu bɛ se ka mɔgɔninfin sɔrɔ mankan ni jadi tɛmɛnen kɔfɛ hakilidenw min bɛ na i b'a sɔrɔ dɔw dalen u bɛ sugo a fɛn na o ye kelen k'a to ɲɛna tilegan dege fɛ waati dɔ a bɛ jigin a tigi kɔnɔ a bɛ k'a kɔnɔ i n'a fɔ ko min tɛmɛna a bɛ na segin ka kɛ nka o t'a bannen a yɛrɛ bɛ se ka kɛ sisan fɛn t'i la i ma foyi ye nka san caman kɔfɛ san 10 san 5 tile damadɔ kɔfɛ don dɔ i bɛ se k'a tigi ye ten a kɛra i n'a fɔ hakili cɛn jate a ja bɛ to ka bali ka tigɛ a yɛrɛ ma i b'a sɔrɔ a tigila n kolo bɛɛ bɛ n dimi na n fan bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na ani i bɛ dɔ sigilen i n'a fɔ a sigilen don ka danger ma kɔnɔ dɔɔni jadi bɛna wuli dɔɔni balaw bɛna wuli a sigilen concentrelen don waati bɛɛ a labɛnnen don n'a ma ɲa min kɔ n ka n yɛrɛ ta waati dɔ i yɛrɛ bɛna ɲininka a bɛ ka mun ma kɔnɔ walima a bɛ ka miiri mun ma a yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka min miiri tuguni sunɔgɔbaliya bɛ se ka dɔrɔn nin bɛɛ kɔnɔna na i n'a fɔ taamasiyɛn nin n'a ɲɔgɔnnaw mana tɛmɛ a ka ca ala fɛ ni fɛɛrɛ foyi ma ta a kama don janw na i bɛ na mɔgɔ dɔw ye waati dɔw u dalen tɛ mɔgɔ si la tuguni o yɛrɛ y'a damana bana ye ani i bɛ mɔgɔ dɔ ye an b'a fɔ ko dusu ka teli in tɛ dɔwɛrɛ ale yɛrɛ tɛ ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na bilen fagalikɛla ye jɔn ye fagalikɛla tɛ jɔn ye waati bɛɛ donc ka bali ka futinɛ mɔgɔninfin kɔrɔ i bɛ teliya k'o ye a sigida mɔgɔw la o sɔn nin n'a ɲɔgɔn mana tɛmɛ a kan ye fɛɛrɛ ka bila en place ka mɔgɔw ɲininka ka se ka jateminɛ kɛ ni yɛlɛma min donnen don min taabolo la ani ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min ye walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Modibo Sise kan ye a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakili ɲuman ma n'o tɛ maaw sigilen bɛ yɔrɔ caman na i dusuma kasilen don ja foyi t'i kan ka sababu kɛ ko dɔw kɛcogo la ka ɲɛsin ma walima i ka maa dɔ ma n'an bɔra ye minisiri min bɛ kalanko kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya duguma kalan n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ siribelakaw furumuso Dide Usumani ale welela k'i jɔ ni ka yaala dɔw kɛ bakiko bɛ senna o kɔfɛ karamɔgɔlaka dɔw bɛ olu yɛrɛ ka ɲɔgɔndan dɔw bɛ ka taa a ɲɛ da o kɛnɛ kan o senfɛ minisiri ye kuma min fɔ an ka Dide Usumani an ka lamɛn. aw y'a ye kunu bak kun bɛ sen na semaine tɛmɛnen o kun ye defi an ka gouvernement ɲɛma n'o ye docteur Choguel ko Kalamayiga ye anw tugura ko ka taa o lancement kɛ i n'a fɔ baaraw daminɛ o kɛra ale ka hukumu kɔnɔ a ye barikada kɛ a ye foli kɛ président de la transition tɔgɔ la Mali gouvernement ani Mali autorité bɛɛ tɔgɔ la ayiwa examen ninnu bɛɛ t'a kalama mais defi ni bac ni BT ni CAP olu dɔrɔn tɛ examen ninnu ye examen nationaux de donc examen nationaux ninnu kɔnɔ examen dɔw b'a la n'o ye école karamɔgɔw yɛrɛ ka examen a bɛ fɔ minnu ma ko institut de formation des maîtres olu fana y'a daminɛ kabini kunu a bɛ fɔ minnu ma ko minnu bɛ institut la minnu bɛ i n'a fɔ depuis duguma kalan n'o ye denmisɛnnin fitininw ye ka taa san 3 la ka taa yan'u si bɛ se san 6 ka don école la olu fana o maîtres n'a bɛ f'u ma ko éducation préscolaire yani minnu bɛ lamarali kɛ denmisɛnninw ka se école ta ye ani éducation spéciale minnu bɛ banabaatɔw dɔw b'an na denmisɛnninw bɛ wolo dɔw u bɛ wolo ni banaw ye tuloko b'o la ɲɛko b'o la kunkoloko yɛrɛ b'o la o de ye éducation spéciale o fana maîtres olu fana u bɛ formation de kɛ mɔgɔ tɛ taa ten k'a bila la o kun fɛ f'olu fana ka kalan de parce que baara min don baara nɔgɔn tɛ donc olu fana ka examen o bɛɛ de fana bɛ sen na donc en tant que min ye kalanta fan o ministre ne kɔni y'a initiative ta ka bila kuma k'a fɔ ko il faut que ne ka sulu fana ma ka autorité transition autorité ka foli la suma k'u ka barikada la suma ka tila ka a yirula k'a fɔ ko an b'u kɔ parce que n'i y'a ye kalan fana yani denmisɛnnin mana mara kabira san 3 ka sa san 6 fani ba bɛ min don a kunna ani o éducatrice spéciale ninnu olu bɛ éducateur spécial olu bɛ minnu don a kunna o de bɛ na a bɛ kɛ école de ɲuman ye o ye fondamental ye n'o fana réussira a bɛ kɛ lycée ɲuman ye n'o ye secondaire n'o fana réussira bac kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka kɛ étudiant ɲuman ye n'i tilala étude la bɛɛ b'o dɔn i bɛ sɔrɔ ka kɛ citoyen ɲuman ye i ye min kalan pour que i ka se ka i ka faso nafa n'a ye k'i yɛrɛ nafa n'a ye il faut k'a ka faamuya maître bɛɛ tɛ grève la maître groupe dɔ de bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko synergie
collectivité ou ka enseignant olu de be grève la maître chaman be no e fonctionnaire tawi olu te grève la école privée ani école publique u bere be programme kelen kala o école karamogo ulu fana te grève la on yeba la anga administration scolaire fin kata académie kata kapla kata fo duguma be école karamogo donc école karamogo groupe do be grève la o ti se ka examen balika ke ka abe geleya parce que do ba nye ka anyini ka nye inu be grève la ulu ba nyini ka samaka jigi ma fu ba chien parce que mo ti se ka chien mais o farale nyon ka en bora centre minu na so maden na fo institut des maîtres ani éducation préscolaire uluka école karamogo kelemata grève la ye examen d'amener depuis ton sigu beke kuma naka examen préparé faut ka examen surveiller wa ubina corriger fana centre wérobe na fo pour le bac hali dobe faut faire surveillance ke abe école karamogo min ka di mi ubise ko fo abalona ka fo ni tu es ministre kanye Dede Ousmane Ahmed Dugo ke anga jamana basigi lafiya bina sira fe ala ka blo menen kono nambora ye nyon dan do sigira senga kuna fondla ni onje ka sego ka kalanze ko ni ka bara belegele ke ka tokoda kuna fondla media so awase magaila o sinfe bara belegele kunjele ko fe kuna fondla daw ka soba nyema banyugo dante ale kuma min fo ofle ni ko sebede sabu anga barain abidege atikaraba donc ni concours blala sena kuna fon disra chamon fait presse écrite presse en ligne radio télévision et dessin ka laje ka meilleur sélectionné ko kan ga sababu yayi ka du sudo ko kono ku chesri sanwere ni édition wala la ku présenter parce que ni présenter wala avec sababu ka do jien fan chama avec sababu yayi bi bara mi fana ka tuguni aka améliorer chesri de seruma 600 sabu ni prix dirima prix ko de kiki chesri iki gelaya ikabara mi na fraka kai ikana sigu ko tuguni ki chesri munu fana be nolu nomina numa prisoro o fana ku chesri wala sa chevre ko ka production mun production nyere ma pawye wala so fana se prisoro munu ma se ga yeni se intala ku ga kuna fondire fola kuna foni nyini ne itia kuna foni ndi nima kuna foni nyini ayo geleya aka gere yoro wula aka nyini galike competition no aka bo akalama aka osendo abara bole chekan kusebe ambalona ka foni tuye banjugu dantikanye aya fotogo mina kuna fonila ukasega ferabale eti ku bla bara mimbe nabu wireka bara nyina maya ya kumba di uhakla mimbe senga ala ka sabati ni fendi kungula itsika ta foi fo wal maga foi tebe wi kado ka fo wulike jo kumba yi ala ka kele nyimanda ma bara yin ka nyine ni a chesiri na bonya kasego di ama na mbora ya beta jamana kokana na Siri Kulubali mumbe bolobi ankramo ameta libi jamana konana slameton jeglumbe na wule ko shufiu olugo nga misri bado amurabu karla kasawa ke marfa kise noye zelchen mara konana ni wati na slame jeglu to manu kono bega wulige jo tawbse uga misri la bentugo yamna namura ameta Nigeria jamana konana wa yegol de mata ane duru min tumina na nga tununu jogalo kle duru temelena ayirala foka ma chama kon blala kasawa ke egol le suma nu ye bolo franyo nga ninga musaka nyini ninga to di bamanji wale tigela manuma ya sabu se gudde la soro to yamuna namura ameta Egypt jamana konana wa jamana nyama kon ya yira ka foko coronavirus bana bulu ci furamu na wa jamana konana kamna ke ma million nan bonyangulo wa jamana konana kada utikalo labana ka tabla septembre kalola namura namta Chadi jamana konana wa jamana nyama koro ka kon Idris Deby itinonya ale de to jamana nyama ye Hussein Habre ale gone ala ya kalfa mina ala kunungo ka shito san biolofla ani konontona coronavirus bana senfe akira ka to kasola Senegal jamana fabala Dakar konana ayirala fo ka kuma kaso muna ka kun dansa wale chaman ta kanyeshi Chadi jamana ma fokata si jiye bela jelema an karama min sura ko fek no fo no dore tweni ambe dugo ke yarabi ala ka bada lafiya yarabi ala ko sabati jiye bela yele konana anga jamana walma jamana werew basigi ni lafiya bena chogo o se masara mane ala ka basigi o ni ko choko angele na bela yele yi amisega lafiya soro togo mena anga nyina ma bambali konana ka befu ga be wale limando ambe maufu ko so ga ndibe to ko fonga nga fulibi be ka wole ne ga juru sira ufe walma ka wuli kanu nya danga jamana konana ko kana na bi be ka fulibe anye anga fulibi be bi ka fukombe baramina kuye anjite mene kamini bafra ani tanduru sano 2015 fosisa ko anga kuna fonna ubanfu do ni nyaji udunanka do wa iranaka fuko kuna fonina uma delika yi ka fuko ambe karsa fe walma te karsa fe ka ambe fasu mali de fe o ye fulikwe u bena ma kusbe ka befu ika sigirola ni ala sona ma jamana yi ala ka basigi ambe fena ambe be nyon zoro mali ala ka mali kolosuma